Salam alaikum Pinal TV la jabaro nga foli baw bela jile depuis en fa aussi yoro la o mana ke yoro Pinal TV kan bawo nga foli baw ye et aw yere ba don chogom na chaque weekend ame émission min ke no e couleur weekend ye bi anga wele sera anga belebele ba do dema alaka hinala no ye tonton Ali Farka Touré a dingue no ye vie Farka Touré bi anga wele sera ma vie salam alaikum. Wa alaikum salam. Ça va? Très bien. Aw yere très bien. Wallah bien. Dieu merci. Bismillah kenaka. Aywa on ci on va barala même présenter folo que ñu vie Farka yi wa ko ci mi artiste musicien comme ñaa fo ci ko malla parce que ni ma foté la do bi na fo ko me bo côté doyna. Voilà, donc c'est ça. Donc on a folie de pays en légal ou en fanou il y a Pinal TV et fana kanubao on a légal bao parce que au pays et on est aware journaliste. Voilà. Merci Adjara. Ça va? Oui, très bien. Coach Abankai. Alhamdulillah. Bien, alhamdulillah. D'accord. OK, viens wele inana anga wele jabi vraiment Adjara ni al sala kanto ñoxé. Donc amna temeni baroy. Vie rebe bo yoro jume. Bon, vie be bo Tombouctou Marala. Précisément Niafanké parce que mbanga na yandi. Mais ñinga dimsene avec yoru. Nga dimsene avec yoru. On bora yoru katla ka seki Niafanké, katla ka na Kati, katla ka na Bamako, ay wasi ngoni. Nera ta ñu yoro mi nga sam du fambedi. Voilà. Mais si ça yoro jume précisément si ça yebe Bamako ya. Et na make Bamako am ta ci ka ta rola de. Ah oui. Ni be voyager ko jugu ci ka ta yoro ni be mako tewo. N'est-ce pas? Là sur avion be bo Tombouctou ka ta France directement. Ndu be ka ta Niafanké. Wala mi ta avion ta. Maintenant faut ka bo ka Niafanké. Kana avion ta ya. Tuma be ka tla ka voyager ka tla ka sigi ka soroti ta kuma ka chale. Amna solution inala. Ouais, solution ni. OK, merci. Et vie, erena nan dongil dala choko didi. Bon, est-ce que ngamba be fo est-ce qu'en tête là mais nana dongil dala ni bon akila ba musique de mokota. Musique de bi i taki ke musicien. Sinon nera ka fo combat finir exactement dans dongil dala jogo mi akuma ka chade. Mais moko do tumbe munu tumbe jouer il a fait un cousin a fait beaucoup tumbe aller de tumbe ça m'a ka ta répétition que là tumbe ya la Niafanké. Donc et puis ni les vieux jouer je suis toujours là je le regarde donc ça m'a je pense qu'il y a une musique do ndu zuku na télé donc une sera yoro do selon tout tarafo katire donc man tunga ke militaire mais n'talé après à quoi changer la tout est-ce que tu t'as musique au damandina ya donc n'tara tende inala parce que nous même bon fait ala ka hinala capitaine Ousmane Maïga allez ko d'accord ko ni o de kadi ambe armée ko ndabla ay bata inala donc atara les vieux fait parce que les vieux maçon la traquer do atara fait gagner fay bon nous ñoron famille bon état ko be fait inala ya donc c'est comme ça. Voilà. Mais ambe takati. Aïe. Ambe c'est leveto. Non, parce que de toute manière afla beledo. Ja, il va loko moi ko marfa musique. Abe influencé. Seulement qu'il aime mafa. Qu'il aime malaya. Donc ambe anyi do inta quoi. Nimbe mai laele kama ni sonja. Voilà. Ayota quoi. Anyota. Ya mais moko do fana be nulu te munumbe imaya côté doina nulu fana imayo buka bara la sisa nulu fana te akuma tuma chaya he donc côté flade do. D'accord, ayo fam. Et vie ibse ka doni fanya ika musique damnena ini facha i baraka chogomna ibse ka doni fanyo la. Non mais c'est parce que mo chama akila lever banende ni musique damne. Mais les musiques d'amener c'est levé là-bas parce que aller des mines camp la 5 ans ça c'est fait à comment on appelle à Priva c'est de l'Ardèche c'est en France aller des mines quand là il y a 5 ans ko bon ko bi ko ni bi là il y a 5 ans
mais jama mun tun bɛ yen o kɛra ne siɲɛ fɔlɔ ye ka yɛlɛ sɛnɛ ka taa guitare fɔ mais o don ma nɔgɔya dɛ a kɛra san jumɛn a kɛra en 2004 oui o ma nɔgɔya dɛ i ye yɛrɛ daminɛ a yɛrɛ ko b'a f'i ye sanni ka tila sanni n ka morceau n ye morceau 3 fɔ sanni ale ka na scène kan ne n'ale dɔrɔn tun taar'o la ne bɛ filen fɔ n bɛ guitare fɔ n bɛ filen fɔ n bɛ guitare fɔ ale bɛ guitare fɔ a bɛ dɔnkili da an mɔgɔ 2 dɔrɔn mais salle mɔgɔ tun tun bɛ kɛnɛ ma o tun tɛ kɔnɔna na c'était une salle de 500 places 5000 places par contre y'a ye mais c'était n ko n yɛrɛ la fo n bɛ ɲini ka guitare fili n ko non n ko fɛn ma nɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka jɔ ni jama mana ka guitare fɔ ka tila ka dɔnkili da ka donc i bɛ ka guitare fɔ ka tila ka dɔnkili da a kuma cayara dɛ mais ala barika la parce que o de don n y'a porte parta cogo dɔ la dɔrɔn ka boli ka jigin daga bɔ n da la ka boli ka jigin a ko ko sisan kɔni tu as compris que ce n'est pas facile si tu veux toujours continuer aujourd'hui tu peux donc c'est comme ça mais i ye dɔnkili min da i bɛ se k'o da ye san ou bien est-ce que ne hakili b'o dɔnkili la n kan ka hakili jugu hakili kan ka ale yɛrɛ ka dɔnkiliw de don ale yɛrɛ ka dɔnkili de don kuriya yer go kara koyo ye mati menda gomni tu as vu donc c'est-à-dire ko an bɛ nalen fo baara ninnu ka ban ni nɔgɔya ye quoi c'est-à-dire que a ka ban ni hɛrɛ ye voilà donc dɔnkili c'est beaucoup significatif en fait fɛn mun don parce que ni baara o baara ni b'a la n'a ma ban ni hɛrɛ ye tɛ baara ɲɛnama ye voilà donc c'est comme ça ok o diyara merci beaucoup merci i ka carrière a daminɛ na e ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la de bon en réalité n ye gɛlɛya caman sɔrɔ parce que i b'a dɔn musique de filɛ musique kuma ka ca kojugu dɔw b'u jɔ k'a f'i ɲɛna yɛrɛ n t'i fɛ o bɛ musique la i bɛ taa i bɛ baara kɛ ka baara kɛ i bɛ se yɔrɔ dɔ la i ka baara bɛ k'i bolo fu de ye parce que i tɛna nafa sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ o de y'ale sɔrɔ au début de sa carrière quand a y'a daminɛ tuma min ka taa tubabu la n ko mɔgɔw de tun bɛ yen minnu tun bɛ taa n'a ye u bɛ warimisɛnnin d'a ma olu yɛrɛ b'u balo a joli la donc c'est comme ça mais fɛn bɛɛ n'a bɛ ban tuma a bɛ ban an bɛɛ tɛmɛna n'o fɛ bon o de tun y'ale sirankun yɛrɛ ye musique ko in na i jugu bɛ caya i nu bɛ caya parce que fila in de don wa n'i ye côté o côté ta musique la tant k'i bɛ taa i bɛ juguman sɔrɔ i bɛ ɲuman sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu b'a dɔn i ye mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu t'a dɔn i ye donc sisan kɔni mais u b'a fɔ cogo min tubabukan na il faut toujours être positif c'est-à-dire adamaden mana kɛ cogo cogo ɲuman ye dɛ o ta bani a b'o de fɔ ne ye tuma min ko minnu t'i fɛ n ɲɛ b'a la minnu t'i fɛ dɛ e ka k'olu fɛ bani parce que minnu b'u fɛ ka ban olu b'i fɛ o olu kɔni y a pas de souci mais minnu t'u fɛ essaye ɲumanya k'u ye donc c'est un peu ça donc musique la i bɛ fɛn caman sɔrɔ i bɛ fɛn caman de sɔrɔ gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la bon tuma dɔ la n'i ta i dusu fɛ dɔrɔn ayiwa i b'a fɔ ko non ko mɔgɔ si t'i fɛ tuguni ou bien i bi non hali ni mɔgɔ min ka t'i fɛ i bɛ yɛlɛ tigi fɛ parce que i ka baara don i b'a a yira tigi la fana i tɛ ne fɛ mun na n'a tigi y'a f'i ɲɛna peut-être n'a tigi y'a faamuya ale bɛ k'a faamuya cogo min o tɛ a bɛ k'i fɛ donc c'est comme ça voilà donc musicien normalement juguman ka ye musicien na quoi voilà d'accord oui tiɲɛ vie e yɛrɛ album joli de bɛ e bolo jɔn ka jate vie farka yɛrɛ ka album Fondo le secret mon pays bon est-ce que ne yɛrɛ album 6 bon les collaborations ye minnu kɛ a bɛ sɔn ka taa album 10 de kɔ la a bɛ sɔn ka taa bon machallah ja ni e kuma yɛlɛ chaîne kan est-ce que e kun bɛ nin bɛɛ kɛ abada non parce que Mali an ye musiciens ye an ye maliens ye donc an ka culture an bɛ taa feere de
an ka culture an ka taa yira mɔgɔw la donc o de la an musiciens an bɛ tuma dɔ la an bɛ mɔgɔ dɔw ta walimɔgɔw an bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ la pour que ka se ka Mali musique tila ka la faamuya parce que ne ye diɲɛ bɛɛ Mali musique ɲɔgɔn diɲɛ bɛɛ musique b'an bolo a tɛ mɔgɔ si kun Mali la d'après ce qu'on dit on est très riche an ka c'est-à-dire an fɛnw b'an bolo kojugu i bɛ bɔ Kayi i bɛ taa Kidal i b'a musique ta i b'a jouer i bɛ Mali la wa n'i taara yɔrɔ yɔrɔ Mali la région o région i b'a sɔrɔ musique hakɛ min bɛ yen Ala de b'a dɔn donc an bɛ Mali la i bɛ musique de kɛ o k'a kɛ f'i ka sɛgɛn mais i m'a ye n'i y'a jateminɛ Maliens les musiciens internationaux minnu bɛ tourner Mali minnu ye Maliens ye o ka ca ni dugu dɔw ta ye dugu tɔ ninnu o ka taa n'u ye an ka sariw ka ca ni dugu tɔ ninnu ta ye i b'a sɔrɔ dugu dɔw la i b'a sɔrɔ sara 2 3 de bɛ yen mais anw ka caman de bɛ yan minnu ye international minnu bɛ bɔ ka taa tourner minnu bɛ bɔ ka taa baara kɛ fan bɛɛ n'i y'a jateminɛ fana i b'a sɔrɔ a caman de bɛ na anw fɛ yen ka na dɔ ta ka taa n'a ye i bɛ musique caman lamɛnni na a bɛɛ Malien musique koyi n'est-ce pas? Ah non, ben Malien musique. T'as fait Malien non. Voilà. Ok, vie. Amnika clipu do laje noye homofu wa anga anga homofu wa laje. Segina kana anga plateau kan homofu wa vie. Ibse ka munde faye homofu wa message du mende ba kono. Homofu wa flakan de do. Parce que ni sigara nyafunge be flakan fo de jago ade. Ah oui, nyafunge centre fanga de koy. Nana pular ko. Mi na jati. Homofu wa. C'est ni sigara yi ibe flakan fo, ibe manakan fo, ibe bozo kan fo, ibe be fo. Parce que nyafunge bina fo rond point de. Abina fo rond point. Voilà. Et homofu wa nya da agana anko tumami. Parce que wati do kera uko moko kana musique. We moko bolo tige. We do nentige. We do bugo. We do ka musique minon kari. We ko chamanke. Bon. Ne fana nguma parce que moko te moko sera moko ta tegoma. Donc ambe mon fo ou. Abe dauma. Ama moko ci trop fo. Mais il faut qu'il y ait un rôle là. Il y a une musique interne. Wa Adam a dit que c'est mais Allah est raté. Au lieu que mango comme fou wa so wana Allah. Mon chiti c'est ni Allah te. Au lieu musique croyez. Donc ango Allah dit. C'est-à-dire à quoi galère à cette degré d'homme. Ou ta don bena balo chukolo. Am munu be musique ke. Munu be yi munu buka musique olu buka nansongo soro la ni dengu mana ke u nansongo soro la mariage mana ke u nansongo soro la de na ko makulu kana foyi ke ben akuma ka jade akuma ka donc o de ka mani kuma mu ko shiti seni alate ala doran de biseka ifaka ale se ki balo ale de biseka afrika na ninke ikana ni bota wale na ale te se ale te kumi fiaw ale ba attaquer mais ana ko angana ke aywa fana ko wéré de donc o de kama ni musique indara waaw vraiment jara ni woni flagere anga nana pular nek anga ka puluni voilà OK merci beaucoup vieux au jaranye maintenant qui yere projet du monde de bibolo projet chama de bembolo projet chama parce que mbeko do ki amena ka soro bon c'est pas la peine négative si télé là ou bien qui si radio là tuma be ka ko ke quoi et amena ambe orphelin demain fani patemununa amena ningo am parce que vieille entreprise de nere ba ko entreprise de parce que mo chama de kelen do kan la ko mu baraka non fait donc akobe ketende donc ambe élève mu chez touyi ambulu demain amame ouyenke l'ambassadeur de Save the Children Nina il y a quelques mois seulement qu'on m'a pris ouyenke ambassadeur. Félicitations. Merci beaucoup. Voilà.
tu vois, parce que mbe demsunu ka demena pour que nga se ka demsunu deme parce que mba la mena o te bi donc nkele fondation président le président de la fondation Ali Farka Touré ani mbe teme ka anga président d'honneur fana fo mu Jay Sangare et mo chama de ba an no fe koy parce que nous a fora ko Ali Farka Touré mo chama Moustapha Diko no ni Samase ko no ni ukacha mo chama de be ni koy na munu be anko voilà ambu be fo bi parce que mo won do le ba an jugo ma tinte ka tana me nyefe voilà donc bon nere be ko nga album be parce que la collaboration que les américains doye nere ka album fana be mais ne ko monter album de Buffalo ni ngoy ma ba parce que yes ni san chama ke bi ka barake katla ko bodolon ko fli fin fedron ki sigi chote marché de ay net jogo ke ali fitin doro ay donc ne ko amba calmer doni nambe se kata album defendo mi nambe se ka tourner do mi nga album defend kamali musique defendo mi quand d'ailleurs me sera là au doing amba là bon donc en beaucoup de là c'est ça voilà maintenant abika munke oui festival benali ça c'est le 4 5 6 mars comme tous les ans l'anniversaire de Ali Farka en Baké voilà en mode avec elle la fait beaucoup à d'ailleurs nyati lembe terrain muha avec elle yaradi Festival Ali Farka Touré le 4 et le 5 voilà 6 mars d'accord voilà comme d'habitude le 7 au Bekel Sarah Bodoy parce que au de yaka fengay donc en Bekel Sarah Bodoy donc avec été voilà amin d'accord est-ce que vieux est-ce que en 2022 qu'on a la concert de Bibolo Kata que jamana ko faire concert bien parce que nous na meka bo France comme il y a antara mais coronavirus ko avec Wouli donc c'était pour 8 jours et 8 concerts c'était rapide mais ça dingat là 8 concerts on ne bora ya ndoro ne borike donc ne be jouer maintenant dans so ay neti saka tanga war dum français de angu fo ñoko neti ci ne be nga war ñini maintenant ni nga mo ba dum malaya il tenta quoi ay tanti ni ne bora ya ni ko mo beta 20 jours ke e ka dala ko 15 concerts ko mbo kessa ni nga sia machallah donc avec tendi nous disons que dron mais ka concert kelen ke une semaine ke neti ci munu men don munu ba akalama o ba do ne be jouer mi voilà ne be tan ne be ntake be sikin so jona voilà awamba dun ay abbe dun de ko an se ko dun ay ambe ta u fe ambe war sore amba dun de ne se ko kede ne be tamba ñini vacances ambe na vacances de kan fe voilà donc a ko betende voilà donc ko be nalé en mois de mars mois de juin mois de ambe ni be tourner organiser les do haban jamana ko fe États-Unis et l'Europe l'Angleterre ambe ni bela voilà j'espère que vous avez fait au Macron potina en de sekata anga bara ko ke parce que en fle bara à 98% ou 99% ko fait voilà au de kama je sais que mo chama ma do la ne beta meni dona ne fo ko e vie ça va ne va mo mal la fana wala ayo tew parce que hanga la ko mo bara tando ya mal la blé ok. Yeah. Ni sera États-Unis ko vieux farko va fier. Oui, je le connais. Mais ni dans la maladie ko vieux farko va fier ko jonde do. Yeah. Parce que côté d'une fana bien quoi. Mais am donner do ko fait katame yanka parce que am be voyager am be jouer ko fait katame yanka. C'est il sera flapper sur directement à kuma kacha. Voilà. Ok, d'accord, famille. Et ne ko vieux Rebecca Mali musique et Rebecca ye choko d'ici. Bon, Mali musique ni qui veut comment quand akuma bichade akuma bichade parce que je pense que moi musique famille ko du musique ti ka ta yisi ki dron machine do ko na musique piki ka fait do ke dron ka fo mo ko ni musicien nous y blasen ka ke ta live ke ka micro ni fond de makika ke ti musique to fait quoi bon Mali musique bi ka ta chugo mi ne wele faut ma be ibe musique do la me ka ban hali instrument que l'était musique na abe machine walu be dungli munda machine do
Ah oui, autotune dobe nous autotune ma kuga voix là tu sais de kana se ka fiu mais mun de là en wana c'est-à-dire standing man na musique là muna anta ñini ka don ni tara ne bobo dong lida bobo c'est-à-dire ta bobo fera kelen dronta musique ta ou bien donc la musique do igarabu ka kamban ah oui avec eux mais on ne nous mais enfin ou bien n'ang musique de là il m'a la musique de la machine à problème ta là ça ta musicien do wele kana soku fola do ou bien kora fola do ou bien ngoni fola do o kana donné ke fena au moins il ka culture ibika utiliser mais enfin yambi do be na dro machine abe machine dro wa at betete me erkele ngade ou musique ka ban. Par contre, on fait live là, il y a 2 ans, 3 ans, il y a CD clé, il y a 2 ans, 3 ans, tu travailles. Moi, mon album qui va sortir maintenant, ça fait la 3e année, il y a Barakaka. Bon, il va sur pendant ces 3 ans, il va sur le chat à la Sigui, ordinateur qui a une musique qui est venue Mougambo. Bon, mais après, il va te guider, il va faire ta scène, il va micro dama, il va faire mission à jouer. Monsieur Allah, pas l'attaquer. Attaché. Parce qu'à des grands machines là. À des grands rythmes, à l'intégralité. Intégralité. Mais au début, il y a une musique qui m'appelle musique qui me gâte coffre. Je trouve que gâte coffre de Dongozo. Bon, nama la calde doit encore à pousser. Atteignez. Il va de arfle, arrière fait un corobadi. Abina fo camion gulu awo ibe fere ta de bituka nya pousse ka tanya fere fe ngondo ibe kaldo ala kana sikin ko fe awo mission ba bambulu ya uba don anga chokor ba chama be ya uba don donc demse nous mu encadrer comme 600 en là-bas antika ni musique la mais 600 follow mo de bina anga musique ta mais 600 nigérien musique ou et ghanéen musique ou et bon, ne m'a ta fani na fando la quoi. Il veut musique là mais il était ngoniala, il était bara yala, il était balafon yala, il était foy. Avait programmé le câble. Bon, ni au yoroni de musique là. Ma son kosobe. O yoroni bi mun defo. Ne ba fo genou yede, ne ba fo genou yebi, ba fo producteur nu Mbafo parce que bi il faut savoir que mon chama musique là abika wuli ambika jeune do so ba manager bubulo folo itunisie il y a des jeunes managers aussi des jeunes trucs mais au lieu de kana fara ngonka bi ka fo donc yo anga na culture bla bon ni mo ni bina enregistrement que fika instrument traditionnel do kika fena pour valoriser la musique malienne nous sera OK mais c'est bon angoni halibi ambanga flen ko nunu nanga ngoni nanga kora ko nade nyanga sede wala me dori ba so o de balade mais na kadi ka lame ba lame na mandi fana évitame voilà donc c'est un peu ça mais les gens sont obligés aujourd'hui faut qu'a faut mo yede angambamba musique mambe ka nyina nga musique ko jugu ambe ka nyina nga arrière de ko nangamba beketi babu ko atenya de olu ba don ateme anga mais en temps autour don folo ni ay malla imana teme kariyo kariba sorti babu de falu be ka jimbe dege e ba sorti babu de falu be ka ngoni dege o be ka kora dege o be ka balani dege mais ni tibabu yere ye balani mini nyana États-Unis sisa e ba fo yibe masasi e mu yede ngo groupe kuturu de be kamale ngoni awo abe internet kan kamale ngoni bala ou ka groupe kuturu i ba so be traditionnel kura on fenga u banga dongli fana de datuguni bamanakana aw betami folo aéroport lay baye de jembe groupe de beta mais bi alage abebu yere bolé o mo chita la parce que na be duruma ambe sigike vous êtes là donc artiste tu sais que les musiciens même ou tu sais que vinu ka ari tuguni parce que ya beta ka donc a beta be baché ko 600 mon bi c'est où monter c'est où avec jouer baché ko o duna fatala mais o mana don chugo kana sika
u tɛ se ka an ka tɔni bɛ yen o bɛ yen mais olu mago t'o la n'u sera dɔrɔn k'a fɛngɛ a bɛ k'u ka école la bi a bɛ k'u ka fɛngɛw la u b'u ka mɔgɔw bila ka na u bɛ na fɛngɛ bon a kuma ka ca an ka ɲɛfɛ mɔgɔ ninnu f'olu ka ala ka nɔgɔya dɛ u ka dɔ kɛ dɛ u ka dɔ fɔ. u y'o yɔrɔnin faamu a bɛ nɔgɔya fana la sɔnna. ok an bɛna lajɛ ka vie farika ka tugu dɔ lajɛ sisan n'o ye Fafa ye an ka lajɛ ka Fafa lajɛ. Yamahanga Cherachini, Aine Kaino Moana. Yamahanga Cherachini, Aine Yayo Moana. I never, I
Aine for your say by God. Aine papa, aine for your say by God. Yamano jere wajo, aine kaino moene. Yamano jere wajo, aine nyawo kuma moene. Yamano jere wajo, aine nyayo moene. Yamano jere wajo, aine kaino kuma moene. Yamano jere wajo, aine kaino kuma moene. Yamano jere wajo, aine nyayo moene. Sigina nga plateau kan vie i bɛ se ka dɔɔni f'an ye Fafa la Fafa kɔrɔbɔrɔ kan no dɛ ni m'o f'i ye ne b'a bɛɛ de da koyi fo ni mun mana n kunkolo la hali bozo kan na n b'a da c'est-à-dire Fafa ye adamadenya yɛrɛ de ye parce que mɔgɔ caman hakili la f'an ka kɛ fa kelen ba kelen ye pour que an ka se ka kɛ balimaw ye i bɛ balima dɔ sɔrɔ mun i fa tɛ i ba tɛ i t'a bɔ yɔrɔ dɔn mais i balima don parce que a bɛ k'i fɛ ka tɛmɛ i balimaw yɛrɛ kan donc o de kɔrɔ ye Fafa donc fo k'a fɔ mɔgɔw ye de parce que ne ka dɔnkili caman bɛ yen wajuli de don quoi donc fo k'a fɔ mɔgɔw ye balimaya ka gɛlɛn balimaya fo an ka sinsin de adamadenya donc fo an ka ɲɔgɔn minɛ quoi n'an ye ɲɔgɔn minɛ c'est-à-dire comme u b'a fɔ cogo min ko n'i y'a ye ko basa ni wo de bɔra kogo la basa bɛ dun sinon n b'a f'i ye a nugulenba basa dun yɔrɔ t'a la dɛ donc a ko bɛ tan de parce que n'i y'a jateminɛ an ka famille ni an ka sigidaw la mɔgɔ caman de bɛ yen u kɛlen don ka farali kɛ i n'a fɔ mun tun bɛna kɛ Mali la il faut pas k'an k'a dogo Mali la bi ni mɔgɔ min wulila fulaw de ye rebelle ye ni mɔgɔ min wulila comment on appelle dɔgɔnɔw de ye rebelle ye ni mɔgɔ min wulila tamasɛkiw de ye rebelle ye non ne terikɛw bɛ yen fulaw de don ne terikɛw bɛ yen tamasɛkiw de don ne terikɛw bɛ yen dɔgɔnɔw de don rebelle ye jɔn ye rebelle ye mɔgɔ min y'a ban c'est-à-dire i kɛra bamanan ye o i kɛra mɔsi ye o i kɛra fɛngɛ ye o e de ye rebelle ye donc il faut pas que an ka mɔgɔw indexer k'a f'u ɲɛna ko fulaw de fɛngɛ non bon nin ye kuma ye ne bɛ mun fɔ mɔgɔw ye tuma bɛɛ donc Fafa in yɛrɛ kɔrɔ o de y'o ye n'an ye ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ jugu bɛ bɛɛ la koyi mɔgɔ jugu bɛ bɛɛ la mɔgɔ jugu bɛ fan bɛɛ siya bɛɛ la ni mun y'a ban ka mɔgɔw la ayiwa o de ye mɔgɔ jugu ye donc c'est pour que an ka ɲɔgɔn minɛ parce que c'est très important adamadenya la n'an ma se ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn ayiwa
fudo voilà o de fafa yi no fafa jara mo na ma ñoon kanu yere de ya bilibi aywa na ñoon kanu avec ko caman to ñoon tala en plus il faut que mo ka ñoon la me fana ci c'est bi en précédent trop ne be fen fitin do me e kan doro ne be tmena o le ke nga nyi don ka don réellement tien mi ay de tantio ne be to do ba yele ma ken tay nya fo ci gomna tende do hal ni tente o be singa keti c'est ça le problème aywa bon on n'a pas le choix dans la vie juguma be ñuma be en flé ani mo be baraka c'est une mission a problème nga cha do bi na fone ko ko karsa fone ko way kete mo sara ne te mɔgɔ sara e ka dɔrɔmɛ tɛ ne na ne tɛ mɔgɔ sara ne bɛ taa i bɛ baara kɛ an bɛnna mun kan b'o d'i ma wa u t'a ye e bɛ mun sɔrɔ dɛ e bɛ mun sɔrɔ o bɛ ye mais e ye mun de kɛ pour que ka se ka o sɔrɔ pour que ka se ka dɔ di olu yɛrɛ ma o t'o ye o mɔgɔ y'a fɔ ne ye mɔgɔ caman bɛ na ne fɛ k'a fɔ n ko n ko bon t'a fɔ a ye u bɛ y'a f'u ɲɛna ni mɔgɔ min ka wari bɛ ne na an ka baara in na a tigi ka na a kana ka wari réclamer n b'a d'a ma. Mais e b'a fɔ ko ne t'i sara e tɛ se ka na ne fɛ yen k'a fɔ ne ye f'e ka t'o fɔ mɔgɔ ye ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ bon o bɛɛ de bɛ nin fafa in na mɛnɛ il faut mɔgɔw ka o bɛɛ de dabila fo mɔgɔw k'o bɛɛ de dabila an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ bani baara ye baara ye bon n tɛ fɛ ka baara k'i fɛ i b'a jɔ mais kana taa a tigi tɔgɔ tiɲɛ nafa t'a la mais bon tu sais diɲɛlatigɛ in o y'a fɔ cogo min c'est o de y'a to hali bi an b'o problème kelen kɔnɔ hali bi. N'i y'a ye Mali bɛ nin problème na hali bi nin fɛn kelenw de don o fɛn kelenw de don n'i y'a ye an ka musiciens don o don i b'a ye musiciens de bɛ ɲɔgɔn na don o don musiciens bɛ ka ɲɔgɔn bɔrɔtɔ don o don a kɛra jeliw ye wo a kɛra musiciens a kɛra fɛnw a bɛɛ de b'a la mais et pourtant c'est aussi simple mais bi bɛɛ bɛ taa sigi télé la bɛɛ bɛ taa sigi réseaux sociaux kan bɛɛ bɛ taa sigi je ne sais pas snap kan n t'a dɔn mun n'i y'a kɛ tan n'i y'a bɔ tan n'i y'a kɛ tan n'i y'a bɔ tan bɛɛ ko fo n ka tɔgɔ sɔrɔ mais a ye tɔgɔ ɲuman sɔrɔ sa tɔgɔ ɲuman de ye tɔgɔ ye mais tɔgɔ kolon i ye tɔgɔ sɔrɔ i bɛ juru yɛrɛ sɔrɔ parce que i bɛ nkalon min da mɔgɔ la i bɛ juru sɔrɔ fana bon o dun de b'an ka fɛngɛ na bi dɛ ala k'a nɔgɔya amina an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye dɛ Fafa i bɛ tila ka a fɔ kan bɛɛ la pour que an fana ka dɔ sɔrɔ a la bɛɛ ka dɔɔni sɔrɔ a la n bɛna fɔ kan wɛrɛ la tugun maintenant Vieux yani an ka se nin yɔrɔ in na Pinal TV kanubagaw ko k'u mago bɛ k'i voix mɛn quoi k'u famana k'i kan mɛn k'i kan fili dɔɔni quoi ko ɲɛnafin dɔɔni b'u la bon ne tɛ a capella ye parce que a mɔgɔw bɛ minnu a capella n'an ka guitare t'an bolo dɔrɔn a kuma ka ca maintenant mais an b'a lajɛ ka filakan dɔɔni fɔ a kuma ka ca dɛ n t'a dɔn ne yɛrɛ bɛna kɛ cogo min ayiwa an ka taa an ka ketine fɔ i kana tɛgɛrɛ fɔ ne yɛrɛ b'a tɔ bɛ ɲɛnabɔ bɔ sisan ketine rimda bɛ mɛn fata jɔrɔn jimi temai sabitan an t'a jɔ ayi an ka nɛnɛ ni n ko n bɛ tɛmɛ yan kan dɔ bɛ na ne sɔrɔ yan kan bugɔ awɔ mais an bɛ n'o live kɛ yan don dɔ la a to an bɛ n'o live kɛ yan an b'a kɛ kana sika ok maintenant Vieux i fa ka fondation Ali Farka Touré i fa de tɛ ala ka hinɛ a la maintenant fondation in munna a y'a créer en plus laɲini jumɛn de b'a kɔnɔ bon fondation in a créera mun kama o ye Ali Farka yɛrɛ ka fɛn ye a bɛ fɛ ka mun de kɛ a tun bɛ fɛ ka mun de kɛ hakilina jumɛn de tun b'a la n'a ka hakilinaw ye k'olu sabati parce que n'a fɔra Ali Farka bɛɛ de ta don bɛɛ fondation in tun bɛ mɔgɔ dɔw de bolo san'u k'a d'an ma donc bɛɛ de ta ye fondation ye n'i bɔra Ghana i ta don n'i bɔra Nigeria n'i bɔra Agalhok n'i bɔra Tindirma n'i bɔra yɔrɔ yɔrɔ i ta ye fondation parce que Ali Farka Touré bɛɛ de ta ye maliyɛn o maliyɛn bɛ n'i bɔra n'a fɔra Ali Farka i b'i disi gosi parce que i ta don donc a ka laɲini ye fɛn fɛn ye an bɛ ka essayer k'olu de kɛ kɔsa in na an ye fɛn caman de kɛ
an ye ko caman kɛ an ye mission ta y'a ye minnu bɛ bɔ an ka yɔrɔ la minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la pour que ka se ka mɔgɔw lafaamuya ni dɔnkilida ye y'a ye u b'a fɔ ɲɛna ko les acteurs les artistes acteurs de la paix an y'o kɛ an tilala ka segin tuguni an ye olu mɔgɔ dɔw ta tuguni ka se ka clip ni fɛnw kɛ pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya ko kɛlɛ man ɲi mɔgɔw ka se k'a faamuya ko diɲɛlatigɛ in taacogo b'a la mun tɛ nin ye an y'o projet da ko wafako ye wafako kɔrɔbɔrɔkan de don an ka bɛn ayi fakoyi tɛ o ka an ka bɛn ɲɔgɔn tɛ o projet an y'o lancé an b'o ko de kan sisan k'o clipu fili ka dɔnkiliw fili kɔrɔbɔrɔkan b'a la comment on appelle la hali zikiriw a bɛɛ de b'a la an y'o bɛɛ kelen na de ta a bɛɛ kɛra fondation de a bɛɛ kɛ an y'o kelen ta parce que o bɛ se ka kɛ an bɛ se ka état dɛmɛ cogo min parce que état bɛ baara mun na sisan c'est pour ka se k'o fana dɛmɛ ka mɔgɔw sensibiliser k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fo ala an ka sira mun ta donc bɛɛ ka kuma a ka population ye an mun ye kɔrɔbɔrɔ ye an bɛ dɔ fɔ kɔrɔbɔrɔw ma minnu ye fila ye o bɛ dɔ fɔ filaw ma minnu ye comment on appelle la bozo ye bɔbɔw kadɔw bɛɛ ka dɔ fɔ ka mɔgɔw ma an ka se ka taa ɲɛ voilà donc o de ye wafako ye alsa ala k'a lata ala k'a sinsin a laɲini ye min ye ala k'o sabati yarabi a faamuyali ko ɲuman ala k'a di voilà yani an ka bɔ kuma la i ka kumakan laban en plus festival in ne fɛ i k'a fɔ Pinal TV lajɛbagaw ye welewelekan min b'i bolo k'a f'u ye quoi message jumɛn de b'i bolo k'a fɔ Pinal TV lajɛbagaw n'a kanubagaw ye ayiwa an kɔni bɛna fɔ parce que festival in an bɛna kɛ bi an b'a kɛ ni ala sɔnna ma mais n'a sɔrɔ n bɛ se yɛrɛ an t'a kɛ dɛ mais an seko t'a la parce que jamana in bɛ cogo min bi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya de bɛ yen dɔw b'a faamuya dɔw t'a faamuya ni festival ma kɛ mɔgɔ dɔw t'a faamuya wa n'a kɛra dɔw fana t'a faamuya mais an b'a kɛ parce que mɔgɔ bɛ yɔrɔ min n b'a dɔn an bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ parce que an fana bɛ fɛn fɛn kɛ bi c'est vrai an bɛ festival in kɛ mais c'est pour ka se ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ orphelins denmisɛnninw ka se k'olu fana dɛmɛ an n'an ka voix ye parce que fɛn mun don o ka gɛlɛn an ma kojugu y'a ye donc an kɔni b'a kɛ maintenant mɔgɔ k'an dɛmɛ ni dugawu ye a kɔni bɛ kɛ lafiyabugu ye et puis c'est gratuit hein, c'est pas wari t'a la foyi t'a la wa mɔgɔ o mɔgɔ ni ale fara kanuba ye i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa an kɔni bɛ yan an b'a kɛ pour la bonne marche voilà donc à ce cas parce que ye message bɛ se ka di bɛɛ de ma pour que bɛɛ bɛ se k'a faamuya formation b'a la musow taw b'a la denmisɛnninw ta b'a la musiciens ta b'a la o bɛɛ de b'a la pour que se ka la famille de musique dɔrɔn tɛ quoi pendant ces 3 jours fɛn caman de bɛ bɔ fɛn in na y'a ye parce que hali musow inchallah ni ala ma baasi foyi kɛ musow fana b'a la minnu bɛ denyɛrɛninw fɛngɛ bɛ dilan denw ye cogo min k'a sɔrɔ i ma taa fɛngɛ la denw don cogo parce que o bɛɛ de b'a la denw minɛ cogo voilà parce que en tant que ambassadeur de Save the Children c'est mon devoir de don k'a ɲɛf'u ɲɛna denw minɛ cogo denw ladon cogo wa bɔgɔli tɛ denmisɛnnin bɔgɔ man ne de ça je n'aime pas ayi a tɛ bɔgɔ dɛ voilà folikan min b'i bolo k'a lase i kanubagaw ma an ka émission sera a kuncɛyɔrɔ la voilà bon n b'aw yɛrɛ fo n bɛ e yɛrɛ fo kojugu vraiment merci beaucoup caméramaniw bon Pinal TV yɛrɛ kanubaw a baarakɛlaw a bɛɛ vraiment parce que n nana yan bi n ko n bɛna dɔrɔn n bɛ taa joona mais tellement que u ye tew diyan u ye jiw diyan u ye fɛngɛ donc ala k'aw mɛn u ka baara la hali bi n bɛ se k'o dugawu de k'aw ye o ye nɔnɔ d'i ma kɔni nɔnɔ ayi u ma nɔnɔ kɔni di yan fɔlɔ dɛ fo n ka tila k'o fɔ DG ye o voilà sinon aw ni cɛ aw ni baraji aw ka baara la ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la hali bi ala k'aw mɛn k'anw wele tuguni parce que o fana de don voilà ala ka yɛrɛ in taa ɲɛ voilà ok merci bi an y'i wele i nana n ka wele jaabi bien vrai que i chargelen don a ka gɛlɛ yɛrɛ mais i ko ni Pinal TV y'i wele i bɛ taa parce que e de ta ye Pinal TV Pinal TV de ta ye
voilà o diyara n ye i ni ce i ni baraji ne bɛna min fɔ festival bɛ yen nɔ le 4 le 5 et le 6 mars n'ala sɔnna a bɛ kɛ Lafiyabugu n'o ye Ali Farika ka festival ye an bɛ bɛɛ lajɛlen wele an bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'ala sɔnna tile 3 in kɔnɔna la a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ dɔnkili dɔrɔn tɛ formation bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen donc an bɛ ala deli halisa ala k'o dɔ yira n na yanni ka bɔ kuma la an bɛ n ka maquilleuse fo n'o ye Ade Beauté ye u bɛ sɔrɔ golf la Total min filɛ sapeur pompier kɛrɛfɛ juste Ade Beauté bɛ sɔrɔ yen nɔ u ka téléphone numéro ye 70 70 32 22 n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ale Pinal TV lajɛbagaw bye bye an bɛ dugawu kɛ ala ka wagati wɛrɛ yira n na